Olamba ɲini aw fɛ. Bisimilahi rahmani rahim. Bɛɛ ka wuruti 4000 ani 350. Bisimilahi rahmani rahim. Jebei. Surtout an ka jamana, surtout an ka finitigiw, surtout jamana dɛmɛni hakili ɲuman bɛ minnu na. Sini an bɛna dugawu kalan, mais bɛɛ k'i jija 4000 ani 350 o bɛ bɛn Alahu gosilen a adadu la. Alahu bɛ bɛn 66 ma. Tuma 66 sigiyɔrɔma 66 o de bɛ bɛn 4350 ni Ala ma se ka min kɛ kira ko la, madala ne bɛ n'o kɛ bilen dɛ. O de la an y'a gosi Alahu adadu la. A y'aw jija a ka nin wuruti. Avantage min bɛ bi la, an ye mawuludu caman kɛ, mais ka mawuludu bɛ n dɛmɛ yɛrɛ ma. An n'o faamuna dɛ. Mawuludu tɔw ye lɔgɔli ye, nka industriel yɛrɛ de. Tiɲɛ yɛrɛ la kira bangera ntɛnɛn fajiri. Walima musokɔrɔba min n'i ye wari d'a ma ka tiden sigilen filɛ yan, ko n'a nana ko k'a f'i ɲɛna k'i ye bonya min k'a kɛra Ala ɲɛna, ko mais k'i kɛlen ka wari d'a ma, ko a y'i bolo de ja, ko Ala ko saa kana na ka nin mawuludu in bali. Ayiwa, alhamdulillah. Ayiwa, an yɛrɛ t'a dɔn dugu kelen min mɔgɔ don, Ala ka hɛrɛ k'an na. A ka dugawu bɛ jaabi. Alhamdulillah. O la, mawuludu ka bɛn ntɛnɛn yɛrɛ ma, o man diya dɛ. Ka tila ka mawuludu denkundi fana bɛn Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ma, n'o ye le 22 septembre. O de la Mali faamaw, a b'aw jija ɲina 22 kɔni, a ye karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka sɔli wurudi dɔrɔn ka Ala kira kanu jira. Ni Ala y'i bonya, i jo i ka bonya kɔnɔ. N'i bolila ka taa k'a to, i bɛ taa bin dɔgɔyalima kan. M'a dɔn mawuludu ko b'i ba la ka kɔrɔ, a b'i ba la. Parce que anw ye lakanabaga mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ɲini Joyilakaw fɛ, mais u ka chef ko non ko fɔ mɔgɔ 40. O b'a jira olu yɛrɛ b'a la ka tɛmɛ anw kan. O tuma n'an ye ɲɔgɔn bilasira, hakili sigi bɛ na. Ala sɔnna ka anw ka ɲina kira ka denkundi 22 septembre ma, faamaw ni dɔnnibagaw kan k'a jira ko Ala i ye nin k'an ye an bɛ kira fɛ. U ka 22 kɛcogo yɛlɛma ɲina, ka da nin kan, k'a kɛ Ala wele, k'a kɛ sarakati bɔ, k'a kɛ dugawu kɛ. N'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ. Ala ka limaniya d'an ma. Ala y'o fɔ a ka kira ye, a ko ne m'i ci foyi kama, fo diɲɛ bɛɛ ka hinɛ. I m'a ye sɔli bɛɛ la, Nabi Rahmati, o de ka di kira ye kojugu. A bɛ fɔ o ma ko hinɛ Nabi ɲuman. An bɛ dɛmɛ kɛbagaw fo. An balima dɔ bɛ yen Konate, a ko hali n'a bɛnna misi taama mawuludu, ko a bɛ jɔ n'a ye. Bilahi. An balima dɔ, balimamuso dɔ, o nana an kun fɔ wari kan, wari la ani namasa caman, ko di mawuludukɛlaw ma, ka fara an nana kan. Isa a ye misi d'a ma, nin bɛɛ kɛra Ala ɲɛna. Nka n'aw taw nana ni ne badenw ta tɛ yen, an bɛ ɲugun a la. Kɔrɔbɔrɔla an bɛ furu. Mawuludu fɛn o fɛn bi kɛ, Bolayi de bi jɔ n'a a balo bɛɛ ye. Kɔrɔbɔrɔla sigilen filɛ. Malo bɔrɛ 12 a kelen,
seli diga fango felbe na wi selji tala show fango felbe ina son ka tasumbi dure akele ameni tilet ko di na wire ya bolo do ni mbe jama bolo bi bo ko ma kele bi jono ye awni ala to bi to ko fe fani na mara donana namara ti ala kola ayi ami yon dani ni ne ninga ala kira kungola ami yon dano ye ay shoy la jeke marko nge sirama mbado sango sauti yelema poshu ni nyonte ne ka sebeta bolo ale kelen de bi joni ni sheji be abora zana angore akele mo wisi sheyo shejika shego de binana hali foli ti anache hali foli me abake alade ala ka here kana we jamani temeke munu nana yoro labe unawo munu ye doni takadaw kunawo ni mbekera ala nyana wallahi ma be nunu fo parce que sorosi chama bi faga kere yoro la ngani turu sira capitaine ma o bi annoncer sigata la de nota akeba ko be ambi befo bonatini na de ayi bonatini na wallahi ala kale man adama amin na